Foli ani tanuni an b'o ta ka ɲɛsin an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila Ondu Tele ka kunnafoni kɛnɛ kan. An bɛ juillet kalo tile 23 la san 2023. Association Sonko Shawara Bato olu ye bataki kɛ ni ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma Colonel Assimi Goïta. O bataki in kɔnɔ u ye damakasikan kɛ ni o de ye ko Gawo ani Tɔnbukutu u ka se ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa lakana o bɛ se ka sabati u ka yɔrɔ la cogoya min na. Ko sabula san caman lakanabaliya o bɛ ka kɛ sababu ye k'u ka dadigina kɛ u ka sɔrɔ la. Ni dɔgɔkun in na juillet kalo tile 16 an ka mara minisiri ɲɛmɔgɔba fɔlɔ Dr Choguel Kukala Mayiga ale ye discours dɔ ta k'o kɛ an ka jamana na. O discours in kɛra sababu ye ni jalakili caman tara ka a sɛgɛrɛ mɔgɔ dɔw bɔra ka kuma k'a ye kuma min fɔ a ka o discours in kɔnɔ ko o bɛnnen tɛ a da ni o mɔgɔ yɛrɛ dɔ fana ye Umar Berté n'ale avocat ani politologue malien do ale ka o laseli la ko ni discours in bɛ ka taa ka ɲɛsin colonel minnu bɛ ka an ka jamana mara ko ni discours in bɛ ka taa ka ɲɛsin o ma. Dr Choguel Kukala Mayiga a ka ni kuma ninnu kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko faso kanu ani faso denɲumanya k'o tɛ se ka jamana jɔ nka ko ka sɔrɔ baara ko de bɛ se ka jamana k'a jɔ. Wa ko mɔgɔ minnu bɛ bibi na ni olu bɛ ka u dɛmɛ u ka baara la ko ni kɔngɔ ye olu minɛ sini doni a nataw la ko mɔgɔ kelen de bɛ se ka gabakuru ta tuguni ko ka u gɛn ka bɔ o sigiyɔrɔ la. An ka sécurité d'État ni o ye Colonel Modibo Kone ale kun ye tagama kɛ ni ka taa Kidalikaw fɛ yen juillet kalo tile 16 ani sema mɔgɔw ani olu de kumana ni a bɛ fɔ o ma ko coordination des mouvements de l'Azawad. O kumana fɛn min kan o dɔ ye bɛn o bɛ se ka sabati o ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. O lajɛ ninnu tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko sema mɔgɔw u ka mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna minnu kun minɛlen don an ka finitigilakaw bolo ko o mɔgɔ 10 ko olu sera ka labila bibi na. Tile 10 ɲɛnajɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Mali Biennale o kuncɛra juillet kalo tile 16 Moptikaw fɛ yen mɔgɔ min ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ta o kɛra Segu de, a filanan o kɛra Buguni, sabanan o kɛra Joyilakaw ye. Wa a yirala k'a fɔ fana ko minnu kun bɛ a ɲɛnajɛ la ko mɔgɔ min kun si ka dɔgɔ n'a bɛɛ lajɛlen ko kun ye Musa Mayiga ye ni ale Sankaden. Wa mɔgɔ min fana n'ale de kun si ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ye k'o ye Madame Walette Fayida ni ale bɛ Menaka n'a a si bɛ taa san 72 ɲɔgɔnna la. A kuncɛli kɛnɛ kan Dr Choguel Kukala Mayiga a ye foliba lase mɔgɔw ma minnu ye a ko y'a ɲɛnabɔ ko sabula ko Biennale ko ale baaraw bɛ kɛ ko ka labɛn san 2 ɲɔgɔn na nka ko Ala ni cɛsiri bolo ko maliyɛnw sera ka a baara in kɛ kalo 3 kɔnɔ. O kosɔn a ye foliba lase maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ fɛn fɛn de kun bɛ ka a baara kɛ a ye foliba lase o ma ani fana a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko Biennale kura in nata la san 2 nata ninnu na ni Ala ka jɛ ko o bɛ taa kɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen. An ka maliyɛnden minnu kun bɛ kamanagan na Algérie ale ni Niger o dancɛ o ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko bi bi in na mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 49 ko olu seginna ka na an ka jamana na an ka jamana gouvernement u ka cɛsiri bolo ani u dɛmɛbaga jɛkulu dɔ ni o dɔ ye OIF. Mɔgɔ min ye u bisimila o ye an ka minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen don jamanaden minnu bɛ kɔfɛ olu ka koɲa ɲɛnabɔli ma ni o ye Moza Ag Atayer n'a bɛ fɔ o ma ko ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine. Wa a yirala k'a fɔ fana ko maliyɛnden minnu bɛ yen ni olu bɛ dekunna n'u bɛ fɛ ka segin ka na an ka jamana na k'an ka gouvernement kɛmɛ ka fɛɛrɛ latigɛ olu bɛɛ lajɛlen walasa u ɲuman bɛ se ka segin ka na cogoya min na faso kɔnɔ. Juillet kalo tile 17 Mali Gabriel Touré ni o ye labitaniso ye o syndicat olu bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka u ka dusumakasi ka ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kunnafonidilaw olu ɲɛma. U ka o laseliw in kɔnɔ u y'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye a kalo 2 ye ko dɔgɔkun kelen o tɛ tɛmɛ ka sɔrɔ ni baarabila dɔ o ma kɛ Gabriel Touré kɔnɔna na ko sababuya kɛ k'u ye laɲini minnu kɛ o laɲini u ma se ka sabati nka hali bi u bɛ ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma u ka se ka fɛɛrɛ latigɛ u ka baarakɛlaw olu ka lakanako o bɛ se ka sabati cogoya min na ani banabaatɔ minnu yɛrɛ bɛ u ka yɔrɔ la olu bɛ se ka bila u kɛcogoya ɲuman na ni o dɔ ye banabaatɔw bɛ da dilan minnu kan dilan ɲumanw ka ɲini o la ani fana fɛn ɲɛnama minnu bɛ taga da banabaatɔw ka dilan kan u ka se ka fɛɛrɛ latigɛ olu koɲɛw bɛɛ la. An ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ma ni ale minisiri kura sigilen n'ale tɔgɔ ko Colonel Assa Badialo
Ture ale kun tagara INPS mɔgɔw fɛ juillet kalo tile 17 tɛmɛnen ale ni o directeur général o ye ɲɔgɔn ye u ka o ɲɔgɔn ye kɔnɔna na min ye INPS DG ale ye ɲɛfɔli kɛ u ka baaraw tagabolo la INPS kɔnɔ ani degun minnu bɛ u kan a ye ɲɛfɔli kɛ a ye o fana kan. Jɛkulu minnu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma olu ye wuli ka jɔ kɛ juillet kalo tile 14 fo ka taa se a 17 ma ni u sera ka cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn dɔ ye o biriki 126 o tɛgɛ sera ka da u kan ani siganamɔgɔ 2 fana tɛgɛ dara olu kan u ye baara in kun fɔlɔ ka o daminɛ juillet kalo tile 14 u kun ye kibaruya dɔ sɔrɔ ko valise 2 valise 3 ko o bɛ jara transport yɔrɔ la ko ni biriki dɔw bɛ o kɔnɔ no o kun ye biriki 52 ɲɔgɔnna chanvre indienne ni o kun bɛ bɛn kilo 82 ma ni 94 o n'a kun kan fɛn o kun bɛ a sanfɛ o sɔrɔla valise 3 kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni juillet kalo tile 17 o yɔrɔ kofɔlen kelen na ni o ye jara transport o gari o tilala ka biriki 74 chanvre indien ka o sɔrɔ ni o bɛ taga bɛn kilo 120 ani 17 a kun kan fɛn na o de kun bɛ a sanfɛ. K'a daminɛ san 2013 fo ka taa se san 2018 ma min ye Mali Assemblée nationale kɔnɔ baarakalan o kun bolo dalen don u ka mɔgɔ dɔw kunna n'a bɛ fɔ o ma ko personnel administratif nka wari mun kun talen don ka don a ko dafɛ ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la wa kibaruya dɔw y'a fɔ fana ko siga kelen don mɔgɔ dɔw de la ko minnu ye a wari ta ni o ye u ka directeur administratif et financier n'a bɛ fɔ o ma ko Mamutu Ture ni dɔw b'a fɔ a ma ko Bavier a mɔgɔ filanan o ye ale ka dakan ye ni o ye Aziz Dameli. Alamusa tɛmɛnen juillet kalo tile 19 sirabagan kasara o kɛra deuxième pont o sanfɛla la ni o sirabagan kasara in yɛrɛ kɛra remorque dɔ ale ni mobili ani moto dɔ o ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛra sababu ye mɔgɔ 3 olu tanyala a ko senfɛ ani mɔgɔ dɔw olu jugina. N'an bɔra yen an bɛ taga kokan kibaru la kabini juillet kalo tile 9 san 2023 CEDEAO mɔgɔw ka lajɛ dɔ o kun bɛ ka kɛ biso o lajɛ in kɔnɔna na o y'a ɲini jamana 3 fɛ olu ka hakili jagabɔ kɛ ni o ye Benin, Nigeria ale ni Guinée Bissau olu ka hakili jagabɔ kɛ Mali, Burkina Faso ani Laginɛ Conakry olu ka lakana koɲa la o hukumu kɔnɔna na u ye u ka o lajɛ ka a kun fɔlɔ yɛrɛ kɛ tarata don juillet kalo tile 18 tɛmɛnen u ka o lajɛ in kɔnɔ o dasira MINUSMA mɔgɔw ka tagali yɛrɛ ma ka bɔ Mali la o ka o kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ kɔlɔlɔ min bɛ se ka na Mali kɔnɔ MINUSMA mɔgɔw ka tagali tɛmɛnen kɔfɛ o kumana olu bɛɛ lajɛlen kan a kɛnɛ in kan. N'an bɔra yen an bɛ taga Moritani jamana kan maliyɛn den dɔ ni o tɔgɔ ko Yaya Sise ale minɛna ka datugu Moritanikaw fɛ yen ko sababuya kɛ mɔgɔ dɔ fagara ni o kɛra kabini san 2010 o wagati kɔnɔna na nka Yaya Sise fagali yɛrɛ kun bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ Yaya Sise ale kun seginna ka na Mali la sɛgɛn lafiɲɛbɔ la o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ mais Yaya Sise ale ye maliyɛn den min sigiyɔrɔ bɛnnen don Moritani dugu dɔ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Nouadhibou a ka baara o ɲɛsinnen don maliyɛn denw olu ka hakɛ lafasali de ma san 2005 ka taa se san 2009 o wagati ma a kɛra secrétaire général du conseil malien régional ye Horoso ni o ye Moritani ale dugu dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ fana u tilala k'a kɛ association dɔ ɲɛmɔgɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko association yɛrɛko des ressortissants maliens ni o bɛ Nouadhibou u taara kɛ o ɲɛmɔgɔ ye o tɛmɛnen de kɔfɛ min ye Yaya ye k'a to Mali la fagali min ni a kɛra o kɛra kabini juillet kalo tile 26 san 2010 mɔgɔ min fagara o de tɔgɔ ko Hetman Ould Elman ni ale fagara Nouadhibou ale ka fagali ne tɛmɛnen kɔfɛ min ye Moritani finitigilakaw ye olu ye maliyɛn den caman ka olu minɛ a kunkɔrɔ siga kun kɛra mɔgɔ fɔlɔ min na o ye cɛ dɔ ye ni o fana ye maliyɛn dɔ ye n'a bɛ fɔ ale ma ko Yaya Kulubali ani maliyɛn den wɛrɛ ni o ye Seydou Tanja ani togole dɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Sono Kojo ni mɔgɔ 3 ninnu ka minɛli de kunkɔrɔ u tilala ka maliyɛn den wɛrɛ ka o minɛ ko sababuya kɛ ko fagali bɛ kɛ wagati min na ko olu yɛrɛ welela telefɔni na ni fagalikɛla ninnu fɛ ani mɔgɔ wɛrɛ fana ni o tɔgɔ ko Zakariya Kulubali minɛli kun bɛ kɛ wagati min na ale kun tagara baro la Yaya Kulubali de fɛ ni u ye u bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa u datugu
O kosɔn Yaya Sise ale kɛlen ka kibaruya mɛn ka to Mali kɔnɔ ale tara k'a bɛ taa dɛmɛ don maliyɛn den tɔw bɛɛ lajɛlen walasa u bɛ se ka labɔ kaso la cogoya min na ale ka vacances o danna o yɔrɔ la n'a seginna ka taa Moritanikaw fɛ a kɛlen ka taa o kalo tile 5 san 2010 o wagati la a taara Moritani o tribunal la ka se ka kibaruya ɲini ɲɛfɔli kɛlen a ye damakasikan kɛ walasa mɔgɔw minnu sen tɛ a la olu bɛ se ka labila cogoya min na o kɔnɔna na o ye maliyɛn 10 ɲɔgɔn ka olu labila ka bɔ kaso la nka mɔgɔ 3 olu tora kaso la hali bi ni o ye Yaya Kulubali Seydou Tanja ale ni togolɛ dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Sono Kojo o kɔnɔna na fo ka taa se san 2 ɲɔgɔnna ma sɛgɛsɛgɛliw olu tora sen sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ fo ka taa se san 2 ɲɔgɔnna ma marisi kalo tile 30 san 2012 nɛgɛ ɲɛ 20 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye Moritani finitigilakaw olu ye Yaya Sise wele ni k'a ladɔnniya k'a fɔ a ye ko maliyɛn den dɔ ko o fana minɛna tuguni k'a ka taa o kumabɔ a wulila ka taa o la o de senfɛ Moritani finitigilakaw o ye Yaya Sise yɛrɛ minɛ k'a datugu ko sababuya kɛ ko fagali mun kɛra kabini juillet kalo tile 26 wagati la san 2010 ko Yaya Sise ko a yɛrɛ nɔ yera a la Yaya ye ɲɛfɔli suguya bɛɛ lajɛlen kɛ ko fagali bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ ale tɛ o kɔnɔna na min ye juillet kalo tile 27 ye san 2021 a ye bataki kɛ ni ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ka a ɲɛfɔ o ye ani fana ko ka se ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka ale ka koɲɛ in lajɛ ko sabula fagali kun bɛ kɛ kuma min na o y'a sɔrɔ ale kun tɛ yen nɔ ani fana ko wagati laban dɔ la ko a ye tile 27 de kɛ n'i ma tɔɔrɔ la finitigilakaw bolo k'u ye a wajibiya a kan ko f'a k'a fɔ ko ale sen bɛ fagali na hali bi Yaya Sise min ye a yɛrɛ furumuso kelen o bɛ a bolo ani den 2 ni a den fɔlɔ o tɔgɔ ko Abdulayi ni ale si bɛ taa san 16 la a den 2nan Fatumata ale si bɛ taa san 12 la wa a yirala k'a fɔ ko bibi na ko Yaya Sise ko mɔgɔ si de tɛ se k'a don a kan ko a den ni a muso ani a ka lafasabaga ko sababuya kɛ ko finitigilakaw u taara bila yɔrɔ min na ko o yɔrɔ ka jan ka da o waleya kan ko mɔgɔ si de tɛ se ka taa a lajɛ a somɔgɔw olu ye damakasikan kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma hali bi ko ka fɛɛrɛ ɲini Yaya Sise ka koɲa la n'an bɔra an bɛ taga diɲɛ dolantan na ni o ye musolakaw ta ye olu ka dolantan tako 9nan o de kɛra ni a daminɛna kabini juillet kalo tile 20 wa a bɛna kuncɛ août kalo tile 20 na san 2023 jɛkulu minnu bɛna fara ɲɔgɔn kan a la o ye jɛkulu 32 ye ani ko bɛna lajɛ hakɛya mun kɛ ko o ye 64 ye wa a don fɔlɔ yɛrɛ la min ye Nouvelle-Zélande ye ale ni mɔgɔ min kun karila ɲɔgɔn na a kɛnɛ kan o kɛra Norvège de Zélande ale ye sebaya sɔrɔ Norvège kan sabula Zélande ale ye 1 sɔrɔ ani Australie fana ale ni mɔgɔ min kun karila ɲɔgɔn na o kun ye Irlande ye Australie ale ye sebaya sɔrɔ sabula ale ye 1 sɔrɔ an lajɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fo ka waleɲumandɔn dantɛ foli min na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foliba lase an ka dibila kɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma olu minnu sababu la n'aw bɛ an sɔrɔ k'an lajɛ kɛcogoya ɲuman na ni an mago bɛ an ka ni kunnafoni na Ondo Tele ta tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ se ka an sɔrɔ Mifa Production u ka pajiw sanfɛla la bɔlɔlɔ siraw kan ani fan caman la ala k'a bɛɛ ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ